aw bisimila magazine de Mali lajɛ ko aka kunnafoni olu kɛnɛ ka sa bagurubaw olu filɛni énergie ko ta fanfɛla la amanda dola yurugu ko minnu b'a ko sina min ka taji ko fanfɛla la amanda dola ko wala fo ka taa se Mali Niger Burkina olu ka bɔli kɔni CEDEAO la u ye sɛbɛnfura dɔw bila ka taa CEDEAO ma David dola ko fɛnɛ wala fo ka taa se accord d'Alger ale bani ka bɛnni biesa amanda do fɛnɛ na ko wala aw bisimila ko kura kunnafoni olu kɛnɛ ka sa énergie du Mali ale ko kɔni bunakun ka sa ko ni ya ta ka lajɛ ko maa dɔw bɛ minnu bɛ n'olu bɛ taji kɔni k'a bila ka taa di énergie maaw kɔni ma ko kabini san 2021 laraweliw kɔni olu bɛ senna min kɔni na baarabolo caman kɔni nungun donna san 2021 na min miliyari wari 200 miliyari kɔni ko o donna taji ko ta fanfɛla la fo ka taa se énergie ko ale kɔni fanfɛla ma EDM kɔnɔna la sa nka ko bɛɛ n'a ta courant ko ni min ma juguya o tɛ fa min a tɛ nɔgɔya dongo do kunun kun hausa ni biye o gum kɔnɔna la wa u ye laraweli dɔw bila sen kan min kɔni minnu bɛna taji kɔni di énergie du Mali masa n'o ye Barka Petroli la et fils fo ka taa se société Fatoumata Bathily kɔni ko olu kɔni a yera ka fɔ ko o kɔni se n'a kɛ ŋanamu ko dɔw la fo ka taa se taji dafalen tɛ s'u ma nka n'a nana fɛnɛ maa dɔw bɛ yen nɔ fɛnɛ olu bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ taji ninnu na a tɛ k'a donda da fɛ o gum kɔnɔna wa Barka Petroli mɔgɔw kɔni ko olu kɔni taji kɔni min di sa taji litiri 315 kɔni olu y'o di fo ka taa se la EFS olu kɔni ye 6,86,983 o litre de gasoil kɔni olu y'o di o min na sa min kɔni kun kan ka di o litiri bɛɛ kɔni na sa o ye 1,19,985 kɔni o kɔni o litiri hakɛya kɔni o kun kan ka di taji ko ta fanfɛla la nka société Fatoumata Bathily kɔni a yera k'a fɔ k'ale kun kan ka taji ko min kɔni nun don kɔni ko o ma se ka di min kun bɛ taa taji 2,877,777 murumuru dɔɔni masa o gum kɔnɔna wa u ye boloda kɛ Saran Jakite ale kɔni ka sa min n'ale ka baarabolo kɔni bɛnnen don taji ko ta fanfɛla la direction des douanes kɔni ale kɔnɔna la sa ale minɛna k'a bila bɛrɛ la barisabula a yera k'a fɔ k'a kan ka baarabolo minnu kɛ walasa k'a ye k'a fɔ taji minnu kan ka don Mali kɔnɔna la ko o donna a doncogo la a ka baarabolo kɔni a m'a kɛ a kɛcogo la o kɔni u y'ale minɛ k'a bila bɛrɛ la ni waati in na o b'a to hami do Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina kɔni ale furancɛ fanga maa ɲɛma n'o ye capitaine Traoré n'o ye Ibrahim Traoré a ye bɔra ka laseli kɛ laseli min kɔni n'o kɛra ale foka kɔni ale ka micro la sa a y'a yira k'a fɔ k'u bɛna bɔ CEDEAO la begu ko wa ko damakasi kan fo ka taa se négociation kɔni k'o tɛna se ko olu lasegi ka don bada barisabula ko CEDEAO ko in kɔni tɔ kɛra jɔnya juru de ko n'a fɔra i ka indépendance talen b'i bolo nka i bɛ jɔnya juru la hali bi k'olu kɔni bɛ bɔ CEDEAO ko in a kɔnɔna pewu wa fɛnɛ ko u bɛna bɔli min k'a la ko k'a fɔ ko k'u nɛgɛ walima ka deliliw kɛ walasa cogo min na u bɛ se ka sigi ko kuma t'a la k'u sigilen bɛ u kumakan kan nka ko t'a bannen fɛnɛ ye dɛ k'u bɔlen min filɛ la nin ko étape kura min bɛnalen sen na ko o bɛna taga wariko ta fanfɛla la n'o ye k'u yɛrɛ ka wari bɔ barisabula n'i tɛ jɛkulu min na i tɛna se k'a fɔ k'i b'o jɛkulu kɔni fɛnɛ ka wariko o ta k'o k'i ta ye ko sefa k'u bɛna o baarako fɛnɛ bila sen kan walasa cogo min na k'a ban pewu ka bɔ jɔnya juru in na pewu a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ni maa saba minnu bolo faralen filɛ ɲɔgɔn kan walasa ka bɔ CEDEAO la n'o ye Mali Burkina Niger ye u bɛɛ kumakan kɔni o kɛra kelen ni min ye sa ko kuma sigi tɛna kɛ min bɛna se k'olu lasegi ni CEDEAO ko in na bada bilen kunnafoni laban na sa an bɛ don accord d'Alger ale kɔnɔna la sa u tun bɛ kuma sigi min kɔni na accord d'Alger ko la n'o ye ka accord d'Alger min kɔni min signera san 2015 la min signé kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ walasa cogo na bɛn ni keleya bɛ se ka don ani kulu marifatigi damelike minnu b'an fɛ yan nɔ kabini san 2012 ka se k'olu dagakisɛ bilen ta ka bɔ an la ko a accord d'Alger sigira kun kama k'a tɛ ka k'o kun ye wa maa dɔw b'a kɔnɔna yɛrɛ la fɛnɛ na k'olu kelen sigan b'olu la k'a fɔ k'olu kulu marifatigi damelikew yɛrɛ bɛ sɔrɔ baara la o hukumu kɔnɔna kɔni n'an ka furancɛ fanga maa ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta a ye laseli kɛ ka sigi min kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ka a bɛna jɔ
min kɔni o signera k'a ko bila pewu signeli kɔni o kɛra k'o ban pewu n'a bɛ f'o ma ko fait avec effet immédiat n'o ye ka bolonɔ bila la bolonɔ mana bila la yɔrɔ min na dɔrɔn o y'a ko jɔlen ye ten bada nka a ma kɛ Algérien kɔni olu fɛlaba ye bari sabula accord d'Alger kɔni a kɔni denbaya na a denfaya bɛɛ talen kun bɛ ka di olu de ma u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛna sɔn a ma nga a ko kɔni bari sabula a baarabolo minnu tun bɛ k'olu kun kan ka kɛ kɛcogo la olu kun jɔn bɛ depuis san 2023 o otukalo kɔni o la sa an ka furancɛ fanga ma ɲɛba kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin y'a jɔlen ko foyi tɛna se ka a ko kɔni sigi bilen nɔ bari sabula a tɛ ka kɛ a kɛkun ye nin bɛ dansigi bi an ka kunnafoni olu la sa an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ